kunnafoni jabarani filɛbagaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An bɛ don Nɛgɛbugu de la. Ayiwa an ka émission kun yɛrɛ ko muso cɛsirilenw. An nana an balimamuso dɔ ka foro la. Ale n'ale tɔgɔ ye Blandine Kone. Blandine ye exemple yɛrɛ yɛrɛ de ye. Donc an bɛna micro gɛrɛ a la a b'i présenter fɔlɔ. Blandine i ni sɔgɔma. An sɔgɔma. Somɔgɔw bɛ di? Aw ka denbaya. Ne tɔgɔ ko Blandine Kone. Ne bɛ bɔ Kati. Ne ye Sirimace Kone den ani Léonie Kulubali den. N fa tɛ mɔgɔ dogolen ye. Ne kɔni ne ka foro bɛ Donɛgɛbugu yan nɔ. Donɛgɛbugu a bɛ Kati kɔfɛ. N'i bɔra Kati ka dɔɔnin kɛ i b'a fɔ kilomètre 10 ɲɔgɔnna a b'o bɔ quoi. Donɛgɛbugu a bɛ Safo fan fɛ. Donc a bɛ da commune 1 de fɛ. Awɔ ne ka yɔrɔ bɛ yen nɔ yɔrɔ de la ani Jalakɔrɔji ka surun wa. Jalakɔrɔji kɔfɛ. An yɛrɛ y'a ye bɛɛ b'i dɔn nin yɔrɔ in na. Donc bɛɛ b'a dɔn k'i ye muso cɛsirilen de ye. An nana lajɛ ne yɛrɛ dabali banna parce que muso cɛsiri a bɛ baara kɛ mais ne yɛrɛ y'a ye cogo min na hali cɛ bɛɛ tɛ se ka nin kɛ. Donc n'i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna e yɛrɛ ka nin foro baara mun nana n'a ye? Bon ne ka foro baara dugukolo kanu de bɛ ne na depuis ne ka dɔgɔ. Walayi ni ne kun taara an bɛnna la ne bɛnna ye Tubana ye ni ne kun taara ye ne mana an bɛnkɛw ye sɛnɛ na dɔrɔn a kun bɛ diya n ye o b'a sɔrɔ hali n tɛ kaba ni bin bɔ dɔn ɲɔgɔn na n bɛ daba minɛ k'u ka fɛnw bɛɛ don ɲɔgɔn na. Dugukolo kanu yɛrɛ de ye ne don foro baara in na. Li de li ni lemuru kɔni ye li de. Ni Nivaï, ni Tangelo, donc oui, bon, Tangelo, Mandarini, Mandarini, ni elle me recommande. Ni pamplemousse, il y a trop bien là. Pamplemousse. Oui. Il est mourbay. Il est mourbay. Ni va, ni va. Il y a non, on est le mourbay, mais avec le mourbay c'est chez lui. Ne ku turu ɲɔgɔn kɛlɛ n'a fɛ ka taa quoi. Ne pamplemousse ne yɛrɛ mɔlen don ale ma di mɔgɔw ye ka caya mais ka sɔrɔ fura de don. Nin ye Tangelo ye. Ni voilà ale bɛ ka mɔ an dɔ kɛra ale la samiya tilema kuma min na ka fɛngɛ n tɛ wo quoi tant que i b'a sɔn a tɛ wo. Tangelo bon lemuruba qualité fila bɛ yan kelen bɛ yan u b'o wele ko bamanan lemuruba ma kelen nɔ ye o bɔlen don kɔ kan ka na quoi ale ka bon. Ale kɔn belebeleba ya fara ka girin wa ale ka bon ni Maroc Tangelo donc n'a y'a k'an fɛ yan nɔ a bɛ gɛlɛya ka kɛ i b'a fɔ an ka Tangelo mais a couleur bɛ Maroc den couleur de di quoi a cɛ ka ɲi wa a ka di mɔgɔw ye fɛnɛ a ka di mɔgɔw ye feereli la quoi. Après, c'est la qualité de folie. Oui. Ah bon? La qualité de. Pour un jour, on va faire dans le jour. On y a dans la glace. C'est ça que fait dans cet état dans la glace. Ne peux me barraquer ni là. Dis bah on. On se rend ne peux me barraquer ni là. N'a dawolo la parce que mega bimbi donc ye fɛɛrɛ tigɛ dɔ ye ni solution fɔ an na ko ni ye nin kɛ ko ba to k'a bɛ mɛn si la quoi ni ye biriki gosi ka nin kɛ
Kɔfɛla na wulu filmé. Ngere ka nga fɛn wɔrɔ ba. Non an bɛ nɔgɔw la mara ni ne kɔnɔ. Kasa bɛ an bolo ɲɛnajɛ papaye la. Na jugu le muru matu umna. Ya la don. Abise ka chenwa. Ya, na akari ka bo le muru la suma be le muru fakari. Le ba dominer yere de. Ya tala ni yirim fula arbra etage de do me la don fula la. Afla ka dominer ali te arbra etage bulu e kanya. E ka chamba de bo abe ni ka. Juo wa san fere kan. Na courage. Bani courage. Ini kurang juga. Itu tak kandu. Kalau furun saja. Kau kata borni jam. Koti sanfla. Oh, ini lebih furun saja. Amboranya domna. Misalnya dua ni. Koti itu dua kita macam sifat. Lebih furun saja. Ni Thailand utari. Yagi ni be uri. Ni me bele bele ba yin ta. Ali be dindi pa fitina wa dimbe boya ali be feri kilo de la. Awo. Ali atata be ninga be dindi dan. Yagi ngol. Parce que mbado iye école ke, iye transit de ke, iklala. Ikme jago fana ke, ibeta dugu wata ula Togo, Lomé, Nigeria nunu. Mais iyo bedabla qui consacré foroko indorona. Donc ibi se ka fa mi ato yet uluto inga itake foro barai. Bon, mi ato ne uluto ni no bara be na nafadu. Dugukolo bara filɛ ni dugukolo tɛ mɔgɔ janfa wa dugukolo tɛ galon tigɛ. Dugukolo wari filɛ ni i bɛ se ka sɛgɛn a daminɛ de la yanni k'a ɲɛdɔn. Sinon n'i y'a ɲɛdɔn i bɛ dɔɔni sɔrɔ dugukolo baarali la ka tɛmɛ ni voyage ninnu bɛɛ kan. Sinon ne ye kalan kɛ, ne ye transit de kɛ. Ne yɛrɛ tilara 2001 de école la. Y'a ye. Bon donc ne bɔra yen nɔ ne nana voyage daminɛ. O bɛɛ y'a sɔrɔ dugukolo in bɛ yen nɔ ne tun b'a baarali daminɛ. N yɛrɛ y'a ye juru sarabaliya na an bɛ sɛgɛn, an bɛ tɔɔrɔ, an bɛ kɛlɛw sɔrɔ, wariw tɛ sara. Ne ko n ko bon sisan ne yɛrɛ ka passion ye min ye n'o ye dugukolo baara ye. Ne tɛ fɛɛrɛ tigɛ ka na dugukolo fɛngɛli la wa. Ne nana ten nɔ n ka foro baarali la o de la. An b'a dɔn i bɛ loger la Kati de. E ni yanmɔgɔw yɛrɛ cɛ i ma gɛlɛya sɔrɔ a ko la. Surtout ka d'a kan i ye muso ye. Baara bɛɛ n'a a nafa don, baara bɛɛ n'a gɛlɛya don. Ne ye gɛlɛya sɔrɔ, ne ye gɛlɛyaba de sɔrɔ. Mais mɔgɔw kɛra cogo cogo mɔgɔ ɲuman bɛ mɔgɔw la quoi. I y'a mɛn. Sinon ne ni mɔgɔ kunfɔlɔ fɛn o fɛn donna ɲɔgɔn na a bɛɛ ye ne bila. Mais Ala barika la kelen kelenni dɔw bɛ yen nɔ hali bi n'olu bɛ ɲɔgɔn bolo ni n kɔnɔna fililen don fɛn dɔ la ni ye olu wele ka na a ka ca Ala fɛ dɔw bɛ dɔw ɲɛfɔ n ɲɛna quoi. Bon n yɛrɛ bɛ dɔw kunnafoni ɲini yɔrɔ wɛrɛw la ka na n'u ye. Sinon ne ye gɛlɛyaba sɔrɔ sigi la yɛrɛ de. An ɲɛ b'a la u b'a fɔ fana ko dugukolo tɛ galon tigɛ. An ɲɛ b'i ka yiridenw na. I ye nafa sɔrɔ a la ou bien? Awɔ n ye nafa sɔrɔ a la. N ɲɛ bɛ yiriden ninnu na. Ne ye nafa sɔrɔ yiri ninnu na. Ni yiri ninnu turuli ne ye ni yiri ninnu turu 2007. 2007 kana bila sisan na ni yiri minnu don u fɛngɛ gerefelenw don mais gerefe kɔrɔw don. An y'a a ɲɛɲini sɛnɛkɛlaw fɛ ka ɲa. Donc an taara ka taa yiri siɲɛ minnu san o kɛra ɲuman ye. I minnu turu dɔrɔn samiya kelen samiya fila dɔrɔn a bɛ denni daminɛ depuis fitini fo an bɛ gulomani de siri u la ka yiri de siri u la pour que u bɛ se ka di. Donc yiri ninnu nana ka na nafa bɔli daminɛ. Ne ye nafa sɔrɔ yɛrɛ de yiri baarali la et puis nakɔ baarali ne ye nafa sɔrɔ a la tiɲɛ de ka di Ala ye. Taa ɲɛfɛ e bɛ fɛ ka réalisation jumɛnw kɛ foro in na hali bi? Bon taa ɲɛfɛ baara baden de bɛ n bolo k'a kɛ parce que aw yɛrɛ fɔra la so la a ye so ye. N bɛ ka élevage kɛ so de.
sɛ mara yɔrɔ ninnu ni fɛngɛ ninnu u ma ɲi mɔgɔ cɛ la ten kosɛbɛ a ka ɲi foro de la n'i y'a ye n tɛ ka se ka na n'u ye foro kɔnɔ foro kulotirelen tɛ a bɛ kɛnɛ kan de donc o siranɲɛ de y'a to n tɛ ka se ka bagan mara quoi sinon n bɛ fɛ ka bagan mara yɛrɛ de fara lemuruko ni nakɔ baara in kan wa awɔ n bɛ fɛ k'o de kɛ. Blandine an kɔni b'a dɔn cɛsiri tɛ tɛmɛ i ta in kan donc e yɛrɛ bolo muso minnu sigilen bɛ so n'u tɛ fɛn na e bɛ se ka conseil jumɛn d'u ma? Bon ne bɛ se ka ladilikan min di muso minnu sigilen bɛ so musoya tɛ mɔgɔ tiɲɛ et puis muso baara tɛ yen cɛ baara tɛ yen quoi bɛɛ ka wuli ka dɔ kɛ bɛɛ bɛ se ka dɔ kɛ n'i sigilen de don i t'a dɔn i bɛ min kɛ sinon n'i wulila ka dɔ kun ta ala b'i dɛmɛ o la ne kɔni b'a ɲini balimamuso minnu bɛ so u k'a ɲini u ka bɔ bɛɛ ka dɔ kɛ bɛɛ k'i bolo lamaga a bɛ du ta ɲɛ a bɛ jamana yɛrɛ ta ɲɛ ne ka ladilikaw ye ka se n balimamuso tɔw ma. An ye témoignage damadɔɔni sɔrɔ ka yira u la donc an ka jɛngo filɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka aw fo aw ye nali min kɛ ka na nin ko la anw fɛ yan nɔ ne bɛ aw fo fɔlɔ k'aw barika da sisan Blandine Kɔnɛ a ba de ye ne ka lagare de don ka an yɔrɔ ɲini k'a dɔn k'a fɔ Blandine Kɔnɛ bɛ baara min na fɔlɔ a ye transit de kɛ a ka diplôme b'a bolo donc a y'i to o la k'a ka voyage minɛn bila k'i ɲɛsin foro ma a ye nin baara in ta cogo min na a yɛrɛ taara cɛ siri foro in kɔnɔ a yɛrɛ bɛ arakɔri don kɔlɔn kɔnɔ kɔlɔn kelen de kun bɛ a yɛrɛ bɛ arakɔri ta a bɛ lemuru ninnu sɔn Blandine Kɔnɛ a ye baara kɛ lemuru in na dɛ lemuru sun a ka ca a bɛ lemuru sun 500 bɔ fo n'a cayara n'o ye mais a yɛrɛ y'i cɛ siri mɔgɔ si tɛ don foro in kɔnɔ k'a ye k'a fɔ ko kɔlɔn kelen de ka baara in nin ye muso tafetigi fɛ mɔgɔ mana don foro in kɔnɔ ka lemuru in ye k'a ye k'a fɔ ko muso de ka baara in nin ye u tɛ dansi sɔrɔ a la a ye foroko dusu don mɔgɔ caman kɔnɔ a b'o la n'a nana a bɛ n'i sigi jinibere dilan na 2 heures b'a sɔrɔ a kelen sigilen bɛ a y'i to la a nana sɛ mara kɛ ka pigeon mara ka kayi mara a ye kayi mara ni kayiden 4 de ye mais kayi ni nafa min sɔrɔla la a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na a bɛ taa moto la ka na kɔ opérer mais o n'a ta bɛɛ mais ale de ɲɛsinen don foro ma foro in kɔni kɛ foro ye Blandine de y'a kɛ foro ye lemuru kɛ lemuru ye ale de y'a kɛ lemuru ye kɔlɔn kelen pe n'aw taara aw bɛ kɔlɔn in ye kɔlɔn kelen a ye baara kɛ kɔlɔn kelen de la cɛ sirilen don muso cɛ sirilen yɛrɛ de don k'a fɔ ko ne b'a fɔ k'a fɔ ko n den don a y'a baara de kɛ a ye baara min kɛ cɛ bɛ 1000 bɔ i tɛ se k'a ɲɔgɔn kɛ a kɔni ne b'a fo ka dubabu k'a ye ka aw yɛrɛ fo ka dubabu kɛ aw yɛrɛw ye aw yɛrɛ mun filɛ halisa ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la ala k'aw sara ala k'aw dɛmɛ aw filɛ ka an ɲini k'an bɔ wo kɔnɔ ala ka aw bɛɛ dɛmɛ anw n'an ɲɔgɔnna caman hali bi ne b'a ɲini aw fɛ aw bɛ baara min na k'aw cɛsiri aw ka an dɛmɛ cogo sugu bɛɛ la min yɛrɛ kɛra a bɛɛ lajɛlen sababu ye halisa ala yɛrɛ k'a ka foro taga ɲɛ ala k'aw bɛɛ sara ani ce ani baraji tɛgɛma Dawuda Kulubali ka bɔ Jɛnɛ ni bila ye baara kɛ ka ɲɔgɔn daminɛ ɲɔgɔn fɛ a ma deli ka gɛlɛya ɲɛsin ne ma mun bɛ ne n'a fɛ gɛlɛya la kɔni ne ka yala ka kuma de ka ca la kosɛbɛ a ma gɛlɛya ɲɛsin ne ma ne ma gɛlɛya foyi d'a ma ne bɛ dumuni kɛ ciyɔrɔ ɲɛnama bɛ n bolo ne tɔgɔ Sumala Tarawele ka bɔ Banama kabini ne kalo 5 yan nɔ kabini ne nana cɛ yɛrɛ la a ka basi foyi ma se ne ma n nana filɛ ne fa dumuni na o mɛ siyɔrɔ ɲuman na wa a ka basi foyi ma se o mɛ sago la yan nɔ o basi foyi tɛ na yan nɔ ne bɛ feere kɛ yan nɔ a mɛnna ne ni Blan bɛ client la a bɛ san caman bɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ka client kɔni ale de kɛra sababu ye ne client ba sɔrɔ lemuru la parce que a ka lemuru ka di a ka di mɔgɔw ye a ye n dɛmɛ fɛnɛ a ye n dɛmɛ kosɛbɛ ko caman bɛ a ye n dɛmɛ o la yɛrɛ de su fara tile kan n'a ye n wele fɛn o fɛn na n bɛ taa o la parce que a kɛra ma hɔrɔn ye a kɛra ma jigi ye a kɛra feereɲɔgɔnya yɛrɛ tɛ a kɛra ma jigi ye yɛrɛ de an filɛ nin ye période kɔnɔ lemuru tɛ sɔrɔ yɔrɔ si mais ne bɛ lemuru feere diɲɛ don o don fo cogo min ka di n ye a y'a fɔ ko ni lemuru bɔra walahi n t'a di cɛ ma n t'a di muso ma a bɛ n ka fɛn bɛɛ kalama a b'a di ne ma et puis fɛnɛ a b'a di ne ma da min na fɛnɛ n yɛrɛ b'a dɔn n bɛ dɔ sɔrɔ a la n bɛ ka denmisɛnninw ka entretien ni ka fɛn bɛɛ n b'a bɛɛ sɔrɔ a ka lemuru la n ka lemuru feere yɛrɛ ka yiriwa yɛrɛ a kɛra a sɔrɔla ale ka lemuru de fɛ parce que a ka lemuru ka di a bɛ se ka na lemuru di ne ma lemuru 1000 a bɛ n'a di ne ma 15,000 ne b'a feere semaine kɔnɔ n bɛ taa n'a wari ye a bɛ dɔ wɛrɛ jan an bɛ ka baara kɛ ten tɔ an bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka ca ni san 6 ye sisan. Blandine an ka jɛmukan kuncɛ tuma sera i bɛ se k'i ka mot de la fin fɔ. Bon ne ka mot de la fin min ye vraiment aw nalen ne fɛ yen bi a diyara ne ni diɲɛ fɛn bɛɛ a diyara n ye yɛrɛ de n bɛ dugawu de ka aw yɛrɛ fɛnɛ ye ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la a k'a bila kɔrɔ ye a kana bila bana ye ala k'aw haminakow bɛɛ nɔgɔya
o ye ne ka mot de la fɛ. Balimaw an ka jamukan kuncɛ tuma sera a k'an bɛn don wɛrɛ.